Lamine sanjen dɔ bɛ laban waati jumɛn n bɛ fɛ I ka don de fɔ n ɲɛna I ka waati fɔ n ɲɛna n bɛ se ka n sigi ka miiri ni min ye n bɛ se ka n sigi ka n jigi da min kan. Bon tiɲɛna ne t'a a ban waati dɔn I fa i ka kuma faamu. Ne ka kuma laɲini tɛ k'aw dɔgɔya. I b'a dɔn k'i ye kuma juguba de fɔ nin I bɛ du nin jɔ cogo dɔn. Ni ne ye ko ko da kuma don I k'a dabila. Ne kuma fɔcogo ma ɲi semaine bɛɛ lajɛlen nka ne bɛ muɲu ne bɛ n da n dusu kan. Wa fɛn foyi tɛ digi ne na dɛ a bɛ taa fɔ dugu de kɔnɔ dɛ k'ale bɛ ka anw balo ou bien ale de ta de ye du nin ye. Jeliba mɔgɔ si m'a cɛ dɔgɔya yan nɔ I kuma fɔcogo dɔn. Buna hadamaden man ka to sokɔnɔna sutura ka taa kɛnɛmana la a bɛ ɲɛbɔ lase buna hadamaden. Ni an sigi kun ye Lamini ka kuma ye walima fɛn wɛrɛ I b'a fɔ n ɲɛna joona. I ye muso I ka dɔgɔya man ka se jeliba ma cogo si la. Ko ne cɛ de ye ne ka photo ye ne ka téléphone na. Ami o yɔrɔnin o ma nɔgɔn dɛ. I tɛ nin kuma fɔ yɛrɛ sa. I ɲɛ bɛ nin cɛ in na nin ye bandi juguba de. O mun de bɛ s'i ma n t'a dɔn. Talami